وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون اتقوا الله تعالى واذكروا نعمة الله عليكم وقيدوها بشكرها، فإن الله تعالى لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وقال تبارك وتعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. اللهم اجعلنا من الشاكرين. أبي على فوق تنوكا ولمن دون كعلى بركة تنوب الله تعالى يدفع بلا ممسدو تنوب علي أكنما تقولين بانينيكا أم بشيريا الله تعالى ككلبانجيكا على كلندو فرنغانتي على الأسرة الشفاء، له الملك مرأي على تاي وله الحمد تنكان سنما بيبي على دي الله تعالى نتنكام نغاكام وهو على كل شيء قدير سيبئ على دي فبك لك. وكو عم بشير يقرأ على كراك تشيدينك صلى الله عليه وآله وسلم كشين نما تشامين على فاكو جيدي على كراك أنا سمو أني أجنيو أني ما تقرأ أولو نفي تشينغا فكتاسي القيامة سنة سليمة. وكو أسلام وعين ولدك غربلا نداء التقوى على نسرني ولدك كان يوم ولي كان على نسرني ما على نسرني مي ni ode Allahu Ta'ala reka sumani kelai aka joni yonje kari ka kusa kari joro ka bo kari tai kari kasru alala kateme kari ka alay usmana ke mi waye Allahu Ta'ala nyesranye wa alay rabbi min fle jod skuna waye anyesranye wa jom bifsa yanyoye ni mi waye alay nyesranye nga alay rodi kudu inna akramakum inda Allah atqaakum awla ma ba ala yoro we awla ala yesranye joy o aslamo nabo chola sa ay to anga bunya ina ala yoro anga mo yoro bunya yini ango fiya Allah Ta'ala yoro ko olude ko sabatilu olude ko to tawiye sina ni kerami ala yoro barka budila wadaya to hali o ala yesre mi ni ala ban wele kana uma ni jonga samadiya de lombe ola ala yoro kana to davon fana ni yoro ka kola de jonki diskun saniya ki ka ala yesre ke haqiqa yere kuma ala ya nyini an fe chukumina. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أو من لمن يرى
Aisra ala Isra ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a kana sɔn saya ka se a ma fana fo a ka sɔrɔ a ye silamɛ ye Allahu ta'ala tilala ka mu'minu wele ko a ye sira ala ɲɛ o kunu ma'a sadiqin a ka fara tiɲɛtigiw kan a ye kɛ tiɲɛtigiw la o kɔrɔ ye di a to i ka ala ɲɛ sira ye ka kɛ tiɲɛ ye a to i ka limaniya ka kɛ tiɲɛ ye an kana to ko in si ka kɛ weleda gansan ye n'o tɛ kabini alakira tile la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fo ka n'a bila bi la ani fo ka taa se alqiyama sanga seli ma tariku falen don ko ɲuman weledalaw la n'o ye ka ko ɲuman weleda ka na i yɛrɛ ma k'a fɔ ne de ye nin ne de ye nin n bɛ tan ala y'a dɔn nin ne bɛ ne dusukun na ayi weleda gansan o tɛ wasa kɛ dɛ fo a ka sɔrɔ ko in ye hakika yɛrɛ ye e ni ala cɛ la i dusukun na o de y'a to Alahu ta'ala ye kangari da yɛrɛ kunsaniyalaw ye a ko fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa ko a kana yɛrɛ kunsaniya ko ale ala de b'a dɔn maa minnu bɛ siran ale ala ɲɛ bana yɛrɛ saniya in o de ye weledakan ninnu n ye nin ye n ye nin ye ayi o ma ɲini e fɛ o a ɲinina i fɛ k'i ka k'a ye de n'i kɛra ye ala b'o dɔn a tɛ fɔ bɔ wa n'i kɛra ye i b'a nafa sɔrɔ diɲɛ na i b'a nafa sɔrɔ lahara i b'a sara sɔrɔ ala yɔrɔ hali ni maa si m'a fɔ ko e y'o ye hali ni balola ka sa maa si ma ala ɲɛ siran ye maa si ma e majamu ni ala ɲɛ siran ye nka i siranna ala ɲɛ lahara i b'i ka ala ɲɛ siran ye daraja sɔrɔ ye i b'a sara sɔrɔ ye nka n'i balola bɛɛ bɛn'a kan ko kari bɛ siran ala ɲɛ ka d'a kan i bɛ kɛ ka cogoyani minnu jira mɔgɔw la i bɛ cogoyani minnu jira mɔgɔw la o nana a bange mɔgɔw ye adamadenw tɛ ko dogolen dɔn u tɛ dusukun dɔn o nana jira mɔgɔw la ko kari kari bɛ siran ala ɲɛ o nana kɛ e majamuka ye sa dugu kɔnɔ sigida la kin kɔnɔ baarada la nka e ɲinɛna min kɔ o de ye innahu alimun bidhati sudur i k'a dɔn ala de ye masa ye masa min bɛ dusukun kɔnɔ yɛrɛ yɛrɛ dɛ o dɔnni dunge de ye ala ye maa tɛ se ka foyi dogo ala la la yakhfa alayhi shay'un fil ard wala fis samaa foyi tɛ dogo ala la kabakolo la wali dugukolo la bali a ye kuma yɛrɛ ɲɛsin an yɛrɛ ma a ko ni a y'a fɛn la dogo a kɔnɔ walima n'a y'a bange n'a y'a fɛn la to a dusukun na walima n'a y'a bange ko ala b'a dɔn koyi wa a bɛna a jate bɔ n'a ye fana to adamaden kan ka siran i ni ala cɛ de la ka tɛmɛ fa bɛɛ kan wa i ni ala cɛ dun o dajuru o ko mara o bɛ dusukun de bolo o de y'a to a yeli min kɛra alakira ka hadisi la sallallahu alaihi wasallam ni alakira ye a bolo da a disi kan sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ attaqwa hahuna o min filɛ o ye k'a fɔ ala ɲɛ siran bɛ dusukun na kuma kɔrɔma de don a kɔrɔ tɛ ko maa fana ka kɛ i tɛ ala ɲɛ siran baara kɛ nka i bɛ to k'a fɔ ko ala ɲɛ siran bɛ dusukun de la kuma kɔrɔ t'o ye a kɔrɔ tɛ fana k'a fɔ ko anw ka mɔgɔw kiiri k'u dusukunna kow k'an b'an sen don o la a kuma in kɔrɔ ye di kɔrɔ wɛrɛ min bɛ kuma na n'o bɛ ta maa caman kan o de ye fo dusukun ni baara de ka taa ɲɔgɔn fɛ ala ɲɛ siran baara n'a kɛra nka a ma kɛ ala ɲɛ siran kama a kɛra mɔgɔw ka tanuni ɲinini kama a kɛra wali i ka majamu n'a ye ɲinini kama wali a kɛra kun dɔ kama kana o bɛ kɛ o mɔgɔ dɔw bɛ hali u yɛrɛ kɛ ala ɲɛ siran ba ye walasa mɔgɔw ka danaya da u kan nin bɛɛ bɛ kɛ
ka to ka Ala ɲɛsiranya barow kɛ ka Ala ɲɛsiranya kumaw fɔ ka to ka ban komisɛnnin dɔw ma mɔgɔw ɲɛna ka sɔrɔ min ka bon ka tɛmɛ o kan i b'o cogoba ni kelen fɛrɛ la silamɛw an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ɲɛsiranya yɛrɛ yɛrɛ dogo la ani bangi na ya Rabbi Ala k'an fara o dugew kan o kɔ silamɛw a ye to an ka Alahu Ta'ala ka nɛɛmaw barikada mun y'a to an bɛ ɲɔgɔn hakili jigin nin kuma ninnu na kuma dɔw la janko nin waati ninnu na kuma dɔw la ni gɛlɛya ko dɔw nana adamadenw ma nɔgɔya tɔ min bɛ yen wali nɔgɔya minnu bɛ yen u bɛ ɲinɛ o bɛɛ kɔ n'o kɛra a bɛ surunya i kana maa yɛrɛ sɔrɔ bilen min bɛ barika da Ala ye bon barika da baliya dun Ala ye an si tɛ se o kɔlɔlɔ kɔrɔ Ala barika da baliya jɔn si tɛ se o kungo kɔrɔ la fi dunya wala fi al-akhirah اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك يا نعم المولى ونعم النصير الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم أنا على التنو أكنما بنينو أنا دقولونغا الله تعالى كنما دو بيولو كنا كنما ويبه ما مينغا كيكو مين مان كيكو بيبو دو بني بولا adon ala ko fa do be do hakili yɛrɛ ti so ma tiɲɛ yɛrɛ la adamadenw dilan cogo la dɔ ka kɛngu dɔ ye dɛ hakili ala ye dɔ sɔn ka hakili kɔnɔ fɛrɛ ka tɛmɛ dɔ kan o bɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen hali n'u kumana e yɛrɛ b'a dɔn hali e yɛrɛ y'a dɔn k'a bɛ ko dɔn ka tɛmɛ e kan e tun b'a miiri cogo min a y'a fɔ cogo min dɔrɔn e yɛrɛ bɛ sin k'a ye tiɲɛ na nin ka ɲi ne ta ye joni o hakili dama ala fo de me ko hikma Allah Ta'ala yo defo ko ni ma min sona kodona kodon famia ko atigi sona here la here mina kabu bana o de ato Qur'an be kuma do fo ma do la e mi nga famu ka jan ma do e bi ga miri ko ni ere fo bo a o be ke o bara be kuma mo fe be kuma do fo do awe do e ni besera fo ma ale bolo bebe ni famu akono ayerema tasoro atete ne beto famu akono de e ka kodon ala ye son kodon mina o sababu de la e o famu akono te do be fo ka kuma nyebe de fuyi o da to Allah Ta'ala yi aka nema do taw to ma ku kufo yali ne de maninge awyewa ne de maninge awyewa ne de maninge awya ngaw be kofe hali ma munun somi ka jan ala ka nema do be ni amma don baw ka gafe ufle ni ere be hakli majji ula wajulla itafam oda to don baw to ka fo ko ga ala barkada aka nema banginu ani dugulenga kada ka nema do be ulu dugule do dore be balo ka sa akiliti jigo la jango ka ala barkada ka oda to ambi to ka furu barkada ke no e ka fo tanu be alai aka nema ka ami min do ananti min do koreya ala ka nema do wore be halanta do nga anga nyina ma yere tsiga ka ko ika nyina ma yere tinye abada nate nga halete nema yere shino eta ala shino jango ki ba barkada o docteur to ga o kibaro do de la kale anya an yere farkulula wa fi anfusikum afala tubsirun adama de yere farkulula ibaye busiga fedo foti ala kan sika andanga bana do man na do ma kuma do anye folu bina
ni yoro ni betani ni be ningeta o de desra ka ninge walman sigile ba ko Allahu akbar o yoro dumbe lay etabe barale e kundo kala bo ko chaman shido nabi o kuma shidon kunungo hadona ko ja alaka nemo ka chan ado be keneka ado dugule banaka Allah ta'ala barkada aka nema dugule na bangineka o yinine do mumini fe kuma bela la hala ya bela ala barkada yinine do kuma be war bi kunawo war ti kunawo bina songo sorolaw ama soro folo ala kon be barkada de kuy ala be barkada nema ka ni yere nyebe kene kan nema na hali ere bolo ko illa jarabile do ki nyete nema na o ika famiye de nema kon be bela wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha ga hali shaytana yi malasa islam elama ka jirila ko e kon te nema foila nga o be ko fe ala tanude fo alhamdulillah ala kulli halin tanube Allah ta'ala la hala beka madawla adama de bi shakwa ke ka shakwa ke ki dama kashi nani ya wele ka ala kan nema ujra ala abin maloya شهدوا دلك في عصر السلف سلفوك واتلا شهدوا عليكم بيا كلي أباك فاندين دمكشي على ركون مبلو كمي نلوما دو بافوتكم كلو يرما دون كلو دو يمينجا على لا ما دو بوفو الله كوالي كوني غاني نجلين كوالي رما دون كاي يمينجا على لا هو كودو ببا دو بدمنه مورا دولا فلي دورلا على تانو halatanu kadaka masibatigi be geleyatigi shite ifaka so be chamanje de la itaka jugu munu ntaye olutoyi toyedi munu ntaka jugu itaye ekulu la jabani ebe ka geleya tigi munu laje ke taka jugu olutaye fo do reba kuma kuni nywana re kwale re alima me ko ni nyona e ma shisoro na ma chama de fana bi munu ntaka jugun katemetaka hal ni luzurato e ni do la jere bi ne ka luzura ko ni fanda ni do ga fanda e bi ne tako ni bulo ko fe mai ni do tay bi ne tako bara don ban ya wele kana ni dama kashi don ban ya ko karin na ya na annana ako yali ebi son bolo fla min flila i bolo fla ka fali mutukali bakelina wal madirham bakelina chejo cheko ko ai ako isi fla ka fali mutukali bakelina ako ebi son ma cheko ai ako nye fla du cheko ai akui hakili dun cheko ai akukma yali nenyebe mutukali keme chama na ibulu walma abba chama na ibulu hal sai biga yala ki imma idama kashi mana kake kuma ka haira fuiti bulu ngma kilin anga bosala fuerla an reka nyeshi nyoma don me so isogola nunga fale na folo dola John beson nyeko ka kila million keme kadima John beson isen flaka tike million keme kadima John beson inye flaka chi million keme kadima John beson I hakili kataka buila miliar kadima Johnny awa ni warko fabe mamina kabikili yani kabo misiri kono ni biso ibolo koro tare yani karanga lodo anda ni mi ado ka biso ha don biso ama
masita fe kada ka be halsa ijigi kan alala ibolo ibsiga balo ibsiga fenzoro mira ka tani ka to ka kene kili aflana o feminu fana valeur ka bu yoro ka temeni nafulo ina chayaka wanye chika bunka temaka de oda to ala ku kwantsika nema jeti atsiga jeti o ebe hadisa do be sai don ba ko kama sahanga wajuli kela ko ma abisega ke ka ma nisoja wajuli sraf ko chedo matemenuna ala shidama ero wati do temena mo be shi jambalo sanke me duru cheo de kek abe ala batula sanke me duru sanke me duru abe ala batu ko foni meleka ko bitte mala meleka ko kaba ko ya akabatula ala nana manyumaya bunyau karama kai ka konya do wuyo akabatu ke orola a jimi ola ka jiri do fale o jiri be denke kuma be abe balola sanke me duru ko nga chen mamna fatura abena jodal ba masanye koro kai ko ala ko teme ka do aljina kono ninga hinay ko ale ka bara ale ka bara sa ale rebulu sanke me duru batu ena fora dron ko ale ka dunya ala ka hinay ale ka nimbara ban o kera ko ale meni dama nema ko ala o tike ka baka sanke me duru bara la ko bara bana ko sa sura laki dama ka sha ala ka hinana wada to ala kira ka kuma do bi sallallahu alaihi wasallam anga bani hadisan yare la sa anga fa masaha ga ala kira ka kuma bi hadisan sahalilaw aku ashite mi ga bara ba sai aljinaba ku funi ala ka hinade kira ka adafa funi ala ka hinade yagala buraika ku hali ko kira ko hal nere ko funi ala ka hina brifini biringa o korode an bala ka hali batu min ke o yɛrɛ taw ta ye ko ani saraka kana parce que a bɛɛ bɛ kɛ ni ala ka minɛnw de ye ne ye ala kusuma ya kusuma n'a ka nɛndile n'i ye saraka ti bɔ ya a bɔ ni ala ka garisɛgɛ dile i ma n'i ye ala bato ni kɛnɛya ye ni farikolo ye o ye ala ka dile ye anw yɛrɛ ta ye ko in na jumɛn ye anw ta yɛrɛ o t'a la o inna lillahi wa inna ilayhi raji'un anw yɛrɛ ye ala ta ye an kun bɛ ala kan an bɛ segin ka taa ala bana ita ibse ka fɔ ko i ka sara ni ita de nga ni ko lajɛra hakika yɛrɛ ɲɛma anw ta yɛrɛ o tɛ ko la o de y'a to ala jɔnɲuman dɔ ko a ala barikada tɔ a ko n dige ala ne de bɛ se ka ala barikada cogo di n b'i waleɲuman dɔn cogo di barikadala ala ni min ka kan ka sɔrɔ i barikadali yɛrɛ o y'i ka nɛɛmaw la belebele dɔ ye ala ka sɔn i k'a barikada n'i y'a ye i ye jaga bɔ i ye wari de sɔrɔ n'i y'a ye be fɛn o fɛn ka k'a kɛ n ko a bɛɛ bɛ kɛ ka kɛ ni ala ka fɛn dilenw de ye e ta ye jumɛn ye ni e b'a miiri ko e k'an ka fo o la ko e k'an ka barikada o la diyagoya kɛla ala de ye fɔnisiriya masa ye dul fadlil azim fɛn min t'i ta ye a b'i sara o kan e yɛrɛ ta tɛ min na a b'i waleɲuman dɔn o la ka i dɛmɛ k'a bato ka tila ka sara d'i ma o la a misaliya ta dɔrɔn ala ye nɛɛma dɔ kɛ maa min ye nafolo b'i bolo i ye denw sɔrɔ u fɛn o fɛn u si ma baara kɛ ka fɛn d'e ma u bɛɛ nana nafolo bugunen sɔrɔ i bolo i y'u mara fɛn o fɛn ka d'u ye k'o bɛɛ k'u ye ka tila ka nafolo d'u ma fana u bɛɛ tilala ka kɛ nafolotigiw ye olu bɛ mun kɛ e ye k'u b'e sara n'o ye mun n'a fɛn o fɛn ye wari dɔ ta ka na d'i ma don min a nana i ka wari dɔ de segin ma parce que a bɔra n'a ye e de fɛ n'a min ye mobili min san ka na d'i ma a y'a san e yɛrɛ de ka wari e ye wari min d'a ma a y'a san o de la e bɛ ala bɛ to k'a fɔ ko an ka nafakati kɛ ka bɔ fɛn na ale y'an garisɛgɛ min na
pada to maloya ko do koy joni ala cheni miri amaloya ka bole etsiga ala barkada ni foye fay mindima wa irata ala kotani foye fo ay mindima ita barkada ni foye mi eretai wa ita kotani foye mi eretai nda yere ngalote ya ni ta yere to yange de ta yere jon ba fe ati yere bla kabru kono jon bo fe ni ta yere to ya wana ka ala barkada aka nemo ka o min floye ka ala ka nema kunyumando ka barkada o de ka garando ala da to ango wa qayyiduha bi shukriha na ya ala ka nema nun kunyumando anga garado nema la ni nema barka dali ma garado bagana kunjumen kama ni falisiri wal maniye sosiri jurumbe do sodi fali nun sila fona ko garan garan min do bagan sila akora ja kanata bana ni garan ben nemana we ka abarkada nema sabatili o sababu jonjo do de barkadai Qur'an nasu de bo fo ay o da to aya do kono ala yu foyi ko ala make kwabe nema do yelema kabo jamakulu do ka ay nema minkewka hatta yughayyiru ma bi anfusihim ko fonu were yelema do were chwela o koraydi nuwe nema infitri waliya nuwe nema yelema kake ala kelelay chendo ma tawambi la jarabi bu ala yoro hal yemumini yumay hatta al anbiya war rusul ala yakachide do la jarabi obey la jarabi tamashon donido adama de be ala barkada be ala jenka kayini ko wara mi manani soroki to sraka afo de mako bitila way la jarabi nyana ma taala wi sarra wa darra nga adama de fe ni ala nema kay na koduna alala ka kodu ala barkadalla ni o nema falina torola ate fo ma ko la jarabi de ay o ya ala ka nyakini di o nyakini de ka wa ala yoro adobe ke sominawi no avertissement ga adobe ete ke fuyo ko fe abi mo do soro ba soro wenda folo barala ala bula somi ka jurula ku tike ka barkada bay nakashibi to gaddo ka barawla nakashibi do barawla barabi to ka chien barabi to ka chien ni somi ka jan ibi segi ko jona bay yala mabnaku inna allaha la yughayyiru ma biqawm hatta yughayyiru ma bi anfusihim gaddo be olutu somi o mana na chugo hal sa toni min be o temeni ala kota ko nunu ba no kera ko rebena ke dakili ka ko chiempeu la chugo temina ala kan kisha mana jon ben la ala fla de nyonche ni nema yele mana fam flado ere nyete foila ala ka ikangi yere murajade hal no asori nyete fena kanga laje da ka da bi jon ko do lay ba sura alay minana ala ka ya fa amma fauna ante femunun kala ala jonuma do fa ko halale ka baga nali chuya yele mana ale bo yi hala ka yele nga baga ba ajatim nawla ko ra ka baga kun kulumbay ka sa hakemina dobu bola ikanga jetimne ne ko nyuma jumon ke ni o dabla walma ni ko jugu jumay ndamne yele majmain duna ngabarala bana ni ofo imaye ika ala ya fa deli ko nchaya abisika ke fen etemindo na ma ke fen juguye okmana wa ala kala jarabi do ibasa rasoro nyela ko ray la jarabi do tendron ala ya don ko ni de kan imabi ko ngamin won nga chan anfeya wa ala barka da baliyai kada ka yasoro awere bangini do keneka asoro ma chama be tuwe ne ma soro dono bu fili alama
basro nema intito sena shuko ni duguje cha bishika elemati nema kam robla barka da relation o manchande nema de mo to shuka ka ala kotaka dem sen chama fentu bulok mamina o be misri matarafa o basigile ni do sigidala beba ko karsa be maloya karsa basigile gana commencera ka don zoro dro ayo bebe flama oni o soro mato sila walma no nyeta danasrala e bina wuli ku yi dabali kere ma don fendo ko ni wonte gwanzan e ko kumbe ga nyashina ka jote e ki agili jagabo ema kujugu foi kura ya ma ahdatha shay'an ima kujugu foi kura ya ima ko yuma foi dabla ma chawo mi giro oro de ko barka da baliya o ban fede abi kada ka barka da lere mancha ka koro o fitini ere min be an fe abi barka da ka donde o da to hali baro ere la harama don te nema baro bokata o mancha an fede wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith ama foku ga waso mo wala ama foku ga mikoro ni feta ama foku yere filmer ka blafon ay o kotew ga hali baro ere la mo te nema ere de barobo ni mo sigira geleya doni min be ana be de bo barobo doba bla dobata fo abe baro wuli kuma mina abe be baka ko here fo ita shibulo ne chede aqulu qawli hada wastaghfirullah الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أبو شكواك كشواك ما دون بك حالة دمكشي نكمين أم بدمك كان والله أم بد parce que jon ba kala hala munun dama kashi la hala munun dajuru ba ala de bolo kabini garsike koula kabini nyelema ya gele koula olu dajuru ba ala de bolo ni ba shakwa ke adon kibige ala de dama kashi ambe mi reke o gele ya boro bolla na ngu yo ke dama kashi la ala la kele aflana ala sababu munun daka no e bara sababu we kan chesiri o fana fe fila o kaf saka temambe la hala mununaka anga tuga ala barkada ka ala wali mondo ala yudi layduta la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid kuna yene kon barkada mbajidi ashukru ma'a ziyada na in barkada duro me do faraka ngani ma min fitri wale ra ngo fitri wale mainde ngo fitri wale de kafiriya ere koro fitri wale adi kalimatul kafir ma munu ya alaka nema dugu ma songa trafu kena alaka nema ka fo nema mun mbullo bora ala yoro alaka nga fula alaka nga batola ma munu ma soma ma munu madlaba don yerela o madlaba barka dali o mo don ko e barakatay أولو تقدر كو الكفار كو كافرو ما منو عليك النعمة دتو وما مانجي تسلم لك كوي بسرو على جون من تمني دو بي ني على بركة دا فين بكا أم بجون فين على بركة دوكا علي ما منو بالله جربو كنو بالله جربي يسرو مباتي على بركة دا دون بوكو فين دا ما دو بي ومي apumsika jugu ya katemeni nga adana ni ma wara uflamunu ntaka jugu etai wa musiba atika dine na bi ka jine ko damadila ko ni be de menawe femunu be adama de meka ala barkada wani mam fana masika fitini barkada we don ba ko bengai ti masika fitini barkada ijigi bo chama ka ala tna chama ndema ko parce que itna siga chama barkada mamma siga fitini barkada ebe ka jon nema de la mimbi bolotewa chaque auto dewa
mɔgɔw bɛ kasi quoi mɔgɔw ka damakasiw tɛ ko u ni yɔrɔ de ka dɔgɔn ye wa n tɛ dɔ b'i bolo nka e bolo o de ka dɔgɔn o min b'e bolo e taara k'o yɛrɛ barika da min b'e bolo e taara ka Ala barika da o yɛrɛ kan hali diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ tuma dɔw la yɛrɛ i b'a sɔrɔ maa tɛ Ala n'a ka jɔnw suma dɛ misali de don i bɛ min faamu dɔ bɛ yen a ye bonya fitinin dɔ kɛ dɔ ye ten nka a tigi y'a wale ɲuman dɔn ka bonya a yɛrɛ ɲɛ kɔrɔ a bɛ courage don a tigi la ka dɔ fara a kan walima n'a bɛ dɔ kɛ siɲɛ wɛrɛ k'a bonya ka tɛmɛ o kan m'a fɔ ko an k'an ka ɲumanya kɛcogo dulon o la dɛ nka o kɔni ye adamaden dilan cogo ye misaliya la sisan i ni maa dɔ bɛnna dɔrɔn o y'a sɔrɔ 400 b'i kunna i ye 400 d'a ma ten a tigi y'i fo sérieux la n'a sɛbɛ k'i wale ɲuman dɔn k'a jira ko a diyara a ye don wɛrɛ i n'a bɛnna i y'a kɛ 1000 walima 2000 nka i ye 400 d'a tigi ma dɔrɔn a tigi sina k'o minɛ dɔrɔn ka tɛmɛ i b'a fɔ ko foyi ma kɛ ka sɔrɔ ka t'i saboter ko nin ɲɔgɔnna waritigi yɛrɛ a y'a bolo don a kunna a ma se ka foyi di a 400 kɔ an caman b'o de fɔ karamɔgɔkɛ n ko kuma in an bɛɛ de ko don e ma kuma faamu wa ne kan tɛ kelen ma koyi an bɛ nin de fɔ yan n'a kuma fɛn d'i ma dun jagoya don wa hali ni wari a kana dan waritigi ma a ka kɛ jamantigi ye n'a e nin yɔrɔ bɛnna 400 de ma o don a 400 de ma e sina k'a miiri ko o tɛ foyi ye ko minɛ dɔrɔn ka tɛmɛ i ma hala fo walima i ye foli min kɛ tiɲɛna a yɛrɛ y'a dɔn ko nin i jɔnna a la adamaden ka tasarufu tɛ fili o adamaden tasarufatu minnu kɛ imma bilisani alhal aw bilisan i bɛ ka fɛn fɔ n'i nɛ bɛ tasiri walima bilisani alhal i ka lahalaya i ye ko kunbɛ cogo min o bɛ kuma o wala ko n nana karisa fɛ yen ko a man jate ka sɔrɔ i y'a fɔ a y'i laminɛ a y'a tɛgɛ yɛrɛ don ɲɔgɔn bolo nka n'a tɛ i bɛ taa k'a m'i jate ka d'a kan a y'i kunbɛ cogo min na walima ko kari n gɛn ne tɛ s'a fɛ i bilen yɛrɛ ka sɔrɔ a m'a f'i ye abada ko kari kana se ma yan bilen nka a ye ko minnu k'i la e yɛrɛ y'a faamu k'i nali a ka so o man d'a ye bana nin nɛɛma in nin 400 ye Ala ka nɛɛma de ye a ye nin bila k'a d'e ma k'i lajɛ e ma Ala barika da i ma nin yɛrɛ wale ɲuman dɔn i y'o lagosi yɛrɛ a ɲɔgɔnna waritigi caman tɛmɛnen na olu ye 20 d'i ma a ɲɔgɔnna minnu tɛmɛna ni bɛɛ tɛmɛtɔ tun ye 400 d'i ma alqalilu min alkathirun koyi ni bɛɛ tɛmɛtɔ tun ye 400 d'i ma a ma 5 tun ye joli ye o tɛ 2000 ye nka tɔw tɛmɛna olu ma fɛn d'i ma o nka nin kɔni ye 400 d'i ma ni bana in bɛɛ a b'a hali an ka delikɛlaw la yɔrɔ e ma ne y'a dabila a fɔli dabila wajuli la fɔlɔ an tun b'a fɔ de ko i tɛ foyi ye delikɛlaw bolo dɔrɔmɛ ni fila kɔ ko mɔgɔw tɛ wari d'u ma ja wari bɛ d'u ma ja u ɲɛ bie ɲɛ u t'a fɛ mɔgɔ si ɲɛ ka da u k'aw bolo u bɛ yan a bɛ yan bɛɛ b'i ta mɛn yan ni Ala sɔnna walayi u bɛ to delikɛla fɔlɔ delikɛla tun bɛ to ka wari bie ni kurukuru k'o bila fankelen fɛ nka sisan wari bie mana gosi tigɛ kɔnɔ dɔrɔn u bɛ sigi o mɔntɔn ten ka sin k'o ɲama dogo ten ka to ka dɔrɔmɛ ninnu hali 100 gɔnna kunbaba wari o wari ye ɲɛnani bɛ maa jigi sigi u b'o bɛɛ bɔ a la k'o bɛɛ dogo ka to ka wari misɛnnin minnu mankan bɛ maa siran ka to ka olu kɔcɔkɔcɔ ni e yɛrɛ y'a ye b'a ko ko nin e ma silamɛw ka hinɛ dɔgɔyara nin bɛɛ de ye Ala ka nɛɛma dogoli ye walima delikɛla diɲɛ don o don e ko foyi tɛ e bolo foyi hali n'e sɔnna misiri dɔ la nin seli waati in na seli waati filanan i bɛ taa misiri dɔ kɔnɔ ko foyi tɛ e bolo ko hali k'a seri sɛ kɔrɔ k'o tɛ e bolo e dun bɔra seli fana na misiri dɔ la e ni 2000 ni kɔ bɔra ye e ni 3000 bɔra ye lansara e ta b'i jɔ misiri dɔ kɔnɔ ko k'hali k'a seri sɛ kɔrɔ k'o tɛ n bolo wa adamaden bɛ to Ala ka nɛɛma dogo in de la fo Ala laban bɛna Ala bɛna nɛɛma yɛrɛ de dogo e la e tɛ nɛɛma yɛrɛ y'i ɲɛna bilen i bɛ kɛ ka min miiri dɛ o de bɛ n'i sɔrɔ Ala a balawu jigi maa caman kan minnu bɛ yaala k'a fɔ ko bana b'u la Ala ye bana bil'u la dɔw bɛ yaala ka nkalon tigɛ ko bana b'u la dɔw bɛ yaala ka fantanya fɔ k'a se yɔrɔ la a ma se yɔrɔ min na i b'a la k'a se yɔrɔ min dɛ a bɛna tɛmɛ yen kan o i kɔrɔtɔlen de fantanya de kɔrɔ n'a tila adamaden bɛ hɛrɛ ɲini
ni dɛsɛ y'i sɔrɔ delili bɛ daga ye nka k'a fɔ delili ka dɛsɛ in yɛrɛ kɛ fierté ye e bolo k'o kɛ e t'a fɛ a hɛrɛ yɛrɛ ka y'i la hali t'a fɛ k'i ka fini ko k'a jɛ dɔw bɛ yen u bɛ fini de nɔgɔ k'a fara fini ko tɛ dɛ pour que k'a yɛrɛ hinɛ don mɔgɔw la k'a jira aw ma ye ala ye ne kɛ cogo min na i bɛ o de jira mɔgɔw la o an ɲɛ t'a la ala ye ne kɛ cogo min na ka sɔrɔ ala dun b'i kɛ ten i yɛrɛ de b'a la k'i yɛrɛ kɛ ten ka walasa k'i hinɛ don mɔgɔw la a tɛ mɔgɔ hinɛ don mɔgɔw la a bɛ i hinɛ de ban mɔgɔw la parce que ala t'a fɛ maa o maa bɛ ala dama kasi a ka jɔnw na k'i bɛ hinɛ masa de kan k'a dama kasi jɔn yɔrɔ jɔn minnu tɛ hinɛ ka tɛmɛ ala kan wa huwa arhamur rahimin delikɛla hali n'i ye delikɛla de i k'a kɛ ni nibaya ye i k'a kɛ ni kɛcogo cɛɲi ye n'i ye dɔ sɔrɔ tuma min na i ka dɔ bɔ delili la o ka di ala ye mana an ka filɛ an ka to ka barikada caya hali ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ hɛrɛ tɔ minnu bɛ yen an ka olu barikada walasa gɛlɛya kana na taa généraliser k'a kɛ a se bɛɛ ma ya rabbi ala ka bɔdaw kan ye ala k'an fara barikadalaw kan ya rabbi ala k'an fara barikadalaw kan ala k'an jidi a ka nɛɛmaw la ala k'an jidi a ka nɛɛmaw la a dogolen n'a bangenen ya ala ye nɛɛma minnu di an ma ya rabbi ala k'u barikadali nɔgɔya an ye allahumma habbib ilayna al-iman وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.